bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali ka o ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan an ka jɛ an wele. Alamusa don septembre kalo tile 22 an ka jamana ye san 56 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u bɔlen kɔfɛ place de l'indépendance la tâche bila yɔrɔ a n'a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen u y'u kunda kati de kan défilé kɛ yɔrɔ. O de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min mina walawalali caman k'aw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔn u bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la. Alamisa don septembre kalo tile 22 an ka jamana ye san 56 sɔrɔ yɛlɛma hɔrɔnyara ka sanga ni waati gɛlɛn jamana kɔnɔ waati min na ani jamana a bɛ basigi ni kolosuma ani bɛn ni kelen ɲɔgɔnya ɲinini na. Usmane Sogo de bɛ walawalali k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Septembre kalo tile 22 san 1960 Septembre kalo tile 22 san 2016 an ka jamana Mali a bɛ ka basigi de ɲini ani ka se ka mara kɛ a ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na. Ni alamusa donya in na Mali jamana a bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya san 56 o ɲɛnamaya. O yɛrɛma hɔrɔnya in a bɛ ka layanamaya waati gɛlɛnw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni wulikajɔw ye ka ɲɛsin jamana ma janvier kalo tile 17 san 2012 n'o wulikajɔw kun bɛna laban ka kɛ sababu ye ka dankari jamana ka ɲɛnamaya la. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛn a kan ka kɛ nisɔndiya ani seli hukumu de kɔnɔna na nga a bɛ ka kɛ dimi de kɔnɔ ani bonyamasegin ka ɲɛsin maaw ma maa minnu niw tora jamana kumabɔli kama. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya dilen ma san 56 tɛmɛnen kɔfɛ n'o kɛra ka bɛn septembre kalo tile 22 san 1960 ma ani san 25 tɛmɛnen kɔfɛ bɛjɛ fanga sinsinni la jamana kɔnɔ n'o bɛ hakili jigin kɛ 26 mars la san 1991 na. Mali jamana bɛ ka ɲinili kɛ basigi de la ani ka se ka mara kɛ a ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya hakilina sinsinbaw n'o bɛ hakilina jigi kɛ Mamadu Konate la fili Dabo Sisoko ka taa se Modibo Keyitaw ma. Olu ye nin baara in dabɔ walasa ka jamana bɔ jɔnya juruw la maloya jugu ani tɔɔrɔ jugu walasa hɛrɛ ani yiriwa ka don jamana kɔnɔna na. Nga o Mali kelen kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ hali bi. An y'aw tulo lasɔmi an don kan na k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement mɔgɔw u y'u kunda place de l'indépendance de kan 22 sɔgɔmada fɛ ni ka taa tâche bila kɛ u bɔlen kɔfɛ u y'u kunda kati kan défilé kɛyɔrɔ la a n'a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ a ye dantigɛli kɛ an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔlenw na. Jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya don ye hɛrɛ don de ye bɛn don don badenya don don ka dɔ bɔ fadenya gɛlɛn na ka dɔ bɔ ɲɔgɔn sɛminɛ la don don ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka dɔn jamana in y'an anw de ta ye ala y'a nin de don an garisɛgɛ la jamana wɛrɛ tɛ yen dɛ n'i y'a tiɲɛ ma a bɛ tiɲɛ bɛɛ de ye ala kana tiɲɛ donc an ka hakiliw kɛ kelen ye an ka ŋaniyaw tilen an ka ŋaniyaw tilen jamana ma Mali ma ka hinɛ Mali la ka hinɛ malidenw na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n y'o fɔ n ko n'i y'a da ne na ne tɛ si la o nka min bɛ e ni ne sanfɛ o bɛ si la dɛ o bɛ si la k'o ye k'o to yen ka hinɛ jamana na ka dɔn ni jamana in bɛɛ na foyi tɛ min bɛ se k'an kɔnɔna fili an ka jamana tɔw lajɛ ni gɛlɛyaw bɛ yen bɛɛ bɛ bɛn ka taa da kelen fɛ politique ko misɛnninw bɛ dabila ka ɲɛsin jamana baara ma minnu bɛ kungo kɔnɔ su ni tile marifa b'u bolo ka jamana nin lakana an ka miiri la dɔɔni dɛ n'olu b'o la anw bɛ warakanfɔ la a tɛ se ka bɛn dɛ donc Mali bɛ yɔrɔ min na bi an k'a dɔn an bɔra dingɛba kɔnɔ an bɛ ka bɔ dingɛba kɔnɔ an bɛ ka bɔ a kɔnɔ donc an k'an jija k'o sinsin ɲɔgɔn fɛ k'o sira tile ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ mun na o bɛ kɛ cogo jumɛn k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka maramafɛnw d'u ma minnu bɛ se ka u ka kɛlɛ saniya kosɛbɛ min bɛ se ka to u bɛ se juguw la o ye ne ka miiriya ye o ye n ka hami ye su ni tile ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne ni premier ministre ani gouvernement an b'o baara la ministère de la défense ala k'o nɔgɔya n ye n b'a fɔ an ka denmisɛnw ka baara in don o don ala ka nɔgɔya an hakili b'o la su ni tile an t'u bila ka taa kungo kɔnɔ k'an sigi k'an ɲɛtugu k'an da ka sunɔgɔ dɛ fɛn o fɛn bɛ se k'a to n'u bɛ se ka san sɔrɔ o de ye ne ka hami ye an b'o de ɲini an b'o de fɛɛrɛw siri n'o bɛ se o ka ɲɛnabɔ n y'a fɔ sisan Papa Mari ko
a ko européen min ye nya ɲɛfɔ yen na n ko sariya le don sariya min bɛ an jagoya san o san nafolo dɔ bɛ yen nɔ k'o bila kɛrɛfɛ o ye armée ta ye mɔgɔ si tɛ ka mago la a labɔra min kama a bɛ k'o de ye san 5 kɔnɔ ka plan dilan pour que armée fan 14 bɛɛ ka se ka san sɔrɔ a kɛra armée d'air ye ka hélicoptère san ka avion san ka avion transport san a kɛra blindé ye k'olu fana san manamafɛn fɛn bɛ se ka an taɲɛ k'an se juguw la k'olu bɛɛ labɛn k'olu san o de don n ma ɲinɛ fana an ka sɔrɔsiw ka condition kɔ u ka sow u ka denbayaw u musow n'u denw an hakili b'u la o la an y'a fɔ n ko ni minnu tora faso kɛlɛ la a ka kan faso k'i hakili t'u la faso k'i miiri u denw na maa minnu sara k'u denw to o den ninnu kan ka to Mali ka charge de la Mali ka k'olu ta fo u ka kɛ ko baarakɛlaw ye ka se u yɛrɛ kɔrɔ o y'an ka baara ye a bɛ fɔ ma ko pupille de la république o pupille de la république o sariya o tala kunun gouvernement fɛ ala ka sira d'an ma ala ka ɲɛ n bɛ min fɔ o kɔ n ko an bɛ samiya la n ka dugawu bɛɛ la n b'a fɔ ala ka kɛ samiya ɲuman y'an bolo ala ka laban ɲuman yɛrɛ an na ala ka ji min tɔ minnu bɛ na k'o kɛ ji ɲumanw ye ala kana kɛ ji tiɲɛlaw ye ala k'an ka sɛnɛfɛn bɛ ɲɛ a fɔra ko fɛn minnu bɛ sira la u ka dan sira la yen n'o ye ntɔnw ye u ka dan sira la n'u ma dan sira la an ka s'u la pour que an ka sɛnɛfɛnw ka sira sɔrɔ u ka ɲɛ a kɛ to bala sa Mahamadu n bɛ ka nin de fɔ. Ayiwa a bɔra ka an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de ka dantigɛlikanw lamɛn ka sanga ni 22 septembre kunbɛli ɲaɲaniw ye seko ani dɔnko kɛnɛ min bɛ sigi Mali jamana kɔnɔ a ka ca san caman ye n'u b'a fɔ a ma ko biennale o tako kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu donna arabadenw Bamakɔ Palais de la Culture la a ɲɛmɔgɔya bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de bolo kɛnɛ in kan Mali marabolo tan ani Bamakɔ faaba yɛrɛ o turupudenw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Mariétou Diallo ani Seydou Ɲare olu de tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabani so tɔgɔ la nka a bɛ lase an ma Tata Touré de fɛ an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Kasanga ni biennale nun doni ye an ka jamana faba kɔnɔ yasa ka Mali seko ani donko wera diɲɛ mɔgɔw la nin biennale kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna kɛ nisɔndiya ani wasa kɔnɔ Mali jamana faba kɔnɔ Palais de la Culture kun denbayalen do kosɛbɛ ni an ka jamana mɔgɔba caman ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fara an ka seko ani donko minisiri kan fɛn min ye an ka jamana denmisɛnninkuluw ye olu fɛnɛ kun farifɔnnen do nin kɛnɛ sanumanba in kan Mali jamana folisen dumanw o kɛra ka kɛnɛ ɲɛnamaya ni nin biennale kɛrɛnkɛrɛnnen nun doni ye o min ye mɔgɔba caman fara ɲɔgɔn kan ka fara denmisɛnnin jɛkuluw kan a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min kɛra sababu ye Mali jamana denmisɛnnin jɛkuluw ma u ka kuma ni wasa ye fiɲɛ min bɛ an ka marabolo kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔw bɛ min fɔ dogo la Mali denmisɛnnin jɛkuluw u y'o da kɛnɛ kan ka tila k'a yira jamana ɲɛmɔgɔ la ka fɔ olu denmisɛnninw se ye fɛn o fɛn ye Mali jamana ka ɲɛtaga la walasa gɛlɛya o bɛ ta ka bɔ Mali jamana kan u labɛnnen do sanga ani wagati n'o waleyaw kɛli ye walasa Mali jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la donna nataw la ni kalata ye folisenkuluw taara ka da ɲɔgɔn kan fɛn min ye Kulikoro marabolo ye ale kɛra folisenkulu fɔlɔ ye min bɛna a ka dontaw yira biennale do seko ani donko sira kan Bamako faba bɛna tugu o la Kidal marabolo bɛna a ka dontaw yira seko ani donko sira kan Tombouctou marabolo bɛ tugu Kidal la yani Sikaso marabolo bɔli cɛ fɛn min ye Menanka marabolo Tawdeni Moti Segu ka fara Kayi marabolo kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ n'u ka seko ani donko yira ka sɔrɔ ka laban ni Gawo marabolo ye nin biennale kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan n'o ye seko ani donko yirali kɛnɛ ye denmisɛnnin funankɛninw bɛna Mali seko waleya ni lajɛrɛ belebeleba min n'a bolo dara Palais de la Culture la n'o ye biennale baaraw nun doni kɛnɛ ye a kɛra nisɔndiya ani farifɔni kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana dɔnkilidalanganaw olu caman kun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se dɔnkilida kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Ballet de la Fédération Malienne des Artistes ye olu fɛnɛ y'u seko yira nin kɛnɛ sanumanba in kan bɛn ani kelenya kadara kɔnɔ ka sanga ni sumaya bana kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninlakaw kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ a kɛra OMS de la an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ. Ni kunnafoni di kɛnɛ min n'a sigira sen kan a laɲini kunba tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra kunnafoni carili ye ani ka diɲɛ mɔgɔw la faamuya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sumaya bana n'o ye palu ye o kɛlɛcogo kura kan min bɛ tali kɛ fura dili la denmisɛnw ma denmisɛn minnu ni olu si b'a ta kalo 3 fo ka taa bila kalo 59 na. An ye conférence de presse min kɛ nin ye sisan
ministre de la Santé et de l'Hygiène publique, Dr Marie-Madeleine Togo, ale de y'a initié. An bɛ fɛ denmisɛnninw ka bɔ ka o furaw ta, somɔgɔw ka u labɔ ka fura ninnu ta, wala ni furaw nana d'u ma f'u ka so, vraiment o ka furaw ta a fɔ cogo la dɔgɔtɔrɔw fɛ. A bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ sumaya la. N'a sɔrɔla a b'i la, ni pali fana t'i la, fura bɛ d'i ma min bɛ i bali ka pali sɔrɔ nin kalo kelen kɔnɔ. Donc o bɛ kɛ fo siɲɛ 4 samiya nin kɔnɔna na, ni ministre ka yamaruya de k'a lase aw ma. Mali jamana ye unité di ka dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ. A bɛ san 3 bɔ ɲina walasa sumaya bana kunbɛ cogo min ye nin ye, o laɲini ka se ka sabati. O ni Catholique Relief ani PLLP ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na. A dira minnu ma kabini salon an y'a daminɛ. Donc a dira minnu fana ma kabini salon denbatigiw bɛɛ y'a yira k'a fɔ fura in ka ɲi. Donc ko o fɔ journalistes ye u k'a fɔ halisa siga bɛ mɔgɔ minnu na, sigana ko tɛ, fura ninnu ka ɲi. A y'a faamuya. Donc ka f'u ɲɛna u ka bɔ n'a dili kuma sera, fura ninnu kan ka ta siɲɛ 4 de samiya wagati. Ɲinan ta an y'a daminɛ mois d'août la. Donc kalo o kalo fura in kan ka ta. An bɛ tile 5 de kɛ campagne na, mais fura nin yɛrɛ ye furakisɛ den 4 de ye. 2 o bɛ ta don fɔlɔ la, tɔ 2 o bɛ ta tile 2nan ani tile 3nan. Donc an b'a ɲini denbaw fɛ mun kan ka ta so n'o ye tile 2nan ni tile 3nan ye, o de ka gɛlɛn. Parce que n'i ye tile fɔlɔ ta o bɛ di dɔgɔtɔrɔw de b'o di, mais 2nan ni 3nan ni den m'o ta a ti mago ɲɛ. Donc an b'a ɲini denbatigiw fɛ u ka tile 2nan ani 3nan ta mun bɛ di so u k'u cɛsiri o la, u ka se ka o di denmisɛnninw ma. N'o kɛra vraiment mun ye sumaya ko ye samiya kɔnɔna la, nɔgɔyaba bɛ don o la. An bɛ min fɔ ka fara o kan, diɲɛ fɛn o fɛn gɛlɛya bɛ se ka don a la parce que fura de don, mɔgɔw farikolo tɛ kelen ye. A bɛ se ka kɛ a bɛ fɛn fitinin dɔw lase dɔw ma, i n'a fɔ ni a bɛ se ka fɔnɔ banbali bila den na, ou bien n'a y'a fari ŋɛɲɛ, ou bien n'a ye kɔnɔdimi bila a la, ou bien n'a y'a kɔnɔ boli cogo dɔ la. Donc olu kɔni n'o kɛra dɔrɔn a b'a ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔ ye. O kuma a bɛ lajɛ est-ce que fura in de nɔ don, parce que o fɛn ninnu fana bɛ se ka kɛ bɛnsema ye ka sɔrɔ fura nɔ tɛ. Donc n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen, dɔgɔtɔrɔw de bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bɛnsema don ou bien bɛnsema tɛ. Voilà, donc o yɔrɔ nin an b'o fana fɔ denbatigiw ye k'a gɛlɛya, u k'u timinanja furako in na. En tout cas dira yɔrɔ o yɔrɔ kɔni an y'a ye k'a fɔ nɔgɔyaba donna sumaya la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Musaka foyi t'a la, fura in ye fu de, c'est gratuit. Kunnafoni di kɛnɛ min n'o o sigilen ye nin ye, a nafa tɛ ban fɔla sumaya kɛlɛli la. Bari sabula a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni dilaw u bɛ se ka kunnafoni cari diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa ni ka mɔgɔw la faamuya. Bari jugu wɛrɛ fosi tɛ mɔgɔninfin na bana kɔ. Sisan an m'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan, Usmane Sogore a bɛ bi walawalali k'an ye, an ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Burundi jamana kɔnɔna na diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies a ka sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu minnu ɲɛsinen don alamadenya burujali walew ma. A ye maaw ladɔnniya ni a ka sɛbɛn dɔ bilali ye sen kan ka kɛɲɛ ni taratɛ septembre kalo tile 20. A ko sɛbɛn fura bɔlen na maa caman de tɔgɔ b'a la minnu nɔ bɛ ye alamadenya walew burujali la Burundi jamana kɔnɔna na n'u kan ka bila kiri kɛrɛnkɛrɛnnen ka bolo kan. O maa ninnu sɔn caman jalakilen don ni dansago baaraw caman kɛli ye n'o dɔ bɛ tali kɛ ka alamaden wajibiya k'a latunu, disparition forcée, bingali walew de viol ka taa se u tɔrɔliw ma torture k'a daminɛ avril kalo la san 2015 ka taa se juin kalo ma san 2016. Diɲɛ seleke 4 tɔnba ka nin sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu a ma sɔn ka bugunatigɛliba kɛ maaw ka maa minnu tɔgɔ bɛ a ka sɛbɛnfura bɔlen na, nka jɛkulu yɛrɛ ɲɛma n'o ye Christophe Haynes ye ka bɔ Sud-Afrique jamana kɔnɔna na, n'ale ye diɲɛ seleke 4 tɔnba ka kunnafonidila kɛrɛnkɛrɛnnen maaw ka yɛlɛmaliw senfɛ ka bɔ kiribulon dɔ la ka taa kiribulon wɛrɛ la. Ale y'a yira ni kunnafoni nasira camanw ye ko maa minnu tɔgɔ bɛ u ka sɛbɛnfura bɔlenw na a maa caman ye jamana kɔnɔna na maa jɔyɔrɔbatigiw de ye.
na ma 42 bɔɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen ji la tora ka kɛɲɛ ni araba ye septamburu kalo tile 21 ni maa minnu tora ni kasara in na a sɔrɔla u kɛtɔla k'u kunda nanzaralagun kan Europe tunga siraw kan nga dɛmɛ sira ka maa 100 ani maa 50 bolow sɔrɔ mun kɛra sababu ɲuman ye k'olu kisi wa Egypte maa ɲɛmaw u kelen do ka ɲinini dɔw sigi sen ka ba sanfɛlaw kan n'o ye opération de sauvetage ye togoya mun na k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin nin tungalataala nunu ma minnu bɛ balola halisa o ɲinini minnu sigilen do sen ka Egypte maa ɲɛmaw fɛ o bɛ ka kɛ dugu de la dugu min bɛ wele ko Rosette n'a bɛ Egypte jamana kɔrɔyan fan fɛ wa dugu de do tungalataala maa caman b'i ka doni ɲu yɔrɔ minnu na walasa k'u kunda nanzaralagun kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kasara in sen fɛ muso 10 denmisɛnnin 1 ani funangɛni 31 olu de bɔnɛni u ni na wa o kunnafoni minɛna ka bɔ dugu in maa ɲɛma dɔ fɛ Ali Abdel Sattar. République Centrafrique jamana kɔnɔna na lakana sinsina jamana cɛmancɛ fanw na ka kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen wulikajɔw ye mun tɛmɛna ex-Seleka ani anti-balaka maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na an bɛ waati min kɔnɔna lakana sɛbɛkɔrɔ sinsinen do jamana cɛmancɛ fan dugu in na n'o ye Kaka Bandore sabula ka da ka diɲɛ seleke 4 ka basigilikɛ jɛkulu MINUSCA olu kɛra maa fɔlɔw ye maa minnu nana basigi do fan 2 ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ jamana lakanabaw sɔrɔla ka na bisimilayi minɛ yɔrɔ in na wa u ka gouvernement ka babu sentigi ka fɔla Théodore Jusso ale y'a yira ko lakanaba minnu taara bisimilayi minɛ Kaka Bandoro dondaw la ko kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka dugudenw ka lakanaw sinsin an bɛ waati min kɔnɔna lakana tigilama minnu taara nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka taa lakana sabati o b'a kunda maa 60 bɔɲɔngo kan jamana lakanabaw n'olu kɔkɔrɔma donnen do ni diɲɛ seleke 4 ka basigilikɛ jɛkulu ye MINUSCA olu kɔni bɛ ka jateminɛ de boloda yɔrɔ in kan n'o dɔ bɛ tali kɛ u kan ka baaraw sigi ɲɔgɔn kan togo minnu na kunnafoni falenni u ni ɲɔgɔn cɛ u mago kan ka jɔ minɛ minnu na ani ka taa se a hakɛw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke 4 tɔnba a ka basigilikɛ jɛkulu ka taa Centrafrique kɔnɔna na MINUSCA a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw sera kɛnɛ kan ka ban walasa ka se ka jalakiba dɔ wulikajɔ tɛmɛnen na mun kɛra ex-Seleka ani anti-balaka maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa nin tɛ MINUSCA siɲɛ fɔlɔ a ka nin n'a baaraw ɲɔgɔnnaw sigi sen kan nka sira do Centrafrique maa ɲɛmaw bolo k'u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin MINUSCA ma sabula ka da ka diɲɛ seleke 4 tɔnba ka nin basigilikɛ jɛkulu in a sɛbɛkɔrɔ jalakilen do bi Centrafrique jamana kɔnɔna na. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ɲɛ k'a lase aw ma aw bɛɛ lajɛlen ni seli ala k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sabati hali bi aw ni cɛw ka ɲamadali la.